A mana wuli ka ban bila yɔrɔ ta ka minɛnw na depuis dugu jɛra mɔgɔ de bɛ ko kɔgɔ ɲini sa o yɛrɛ tɛ ka ye a tɛ kunna an ka na in kɔgɔtan fana bɔ wa n'a nana a b'a pɛrɛn-pɛrɛn mɔgɔ kunna i b'a fɔ k'a den de ye mɔgɔ ye n b'a kɛ cogo di n'i tɛna n'an yɛrɛ kɛ kɔgɔ ye nka ne tɛ jigin a la n'i feerebaga y'i feere samagajugu b'i san bi ta in kɔni ne bɛ nin kɔgɔtan ne bɛ nin bɔ n'a bɛ na min kɛ bi a k'o kɛ n'i tɛ n'an yɛrɛ kɛ kɔgɔ ye. Nin ye kɔlɔkɔlɔ ye. Jani mɔgɔ ma se i b'a bɛɛ ye koyi diɲɛ kɔnɔ ne bɛ se ka miiri fɛn bɛɛ ma fɔ nin mais n t'a dɔn n bɛ ko in fɔ cogo o cogo walayi. N'a fɔra ko ni mɔgɔ yɛrɛ ma se ka nin kɛ ne na fɔ ne ba ala n t'a dɔn n b'a fɔ yɔrɔ o yɔrɔ yɛrɛ de walayi. Ne filɛ maɲuma ko mina fɔ ne kun tora an ka cɛlasigi la o kuma fisa ni nin depuis ne nana ne ma hɛrɛ sɔrɔ ɲɛ la mais suw de bɛ ka digi n kunna wa su in na yɛrɛ ko bɔli bɛ an bɛ taa min tiɲɛ yɛrɛ la kɔni hali ne kun ka to n ka furu la walayi mais n b'a da ala kan diɲɛ kɔnɔ ni ala ye doni min sigi i kunna i b'o de minɛ ala doni man girin ne ye n ta di ala ma mais ne bamuso n bɛ to ka n sigi ka miiri n ko est ce que nin ye mama ye mama sɔnna ka nin kɛ ne la. Jaba man'o bɛ kuma dɔ fɔ ko den jugu fɔlɔ-fɔlɔ k'o y'a ba ye ne kun yɔrɔ k'a bɛ kɛ tan fɛn min ne kun tɛ na mais ala ka bon kɔngɔ yɛrɛ bɛ nin ka mɔgɔ faga i bɛ dumuni tobi i t'a dun. E ma dun mara min ye mɔgɔw tɔɔrɔ su a ma se ka sunɔgɔ mara min bolo a kelen bɛ komi a kelen de bɛ du in kɔnɔ yan nɔ n bɛ taa kangari da ye a bɛ da su in na surɔ ta ma. Jɔn Maram i bɔ yan na sa i ye mɔgɔw tɔɔrɔ wa e le denni sungurubamuso bɔ yan. Tile yɛrɛ ka kalan bi dɛ. Tani i danse. Nse. Cɔnga chayi di ma. E ka ne ka yɔrɔ nɔgɔ cogo lajɛ ta i n'a fɔ ko fali de bɛ so kɔnɔ i ko mɔgɔ tɛ so kɔnɔ. Chayi filɛ. Kabako den dannen. Tani ji filɛ. Dukɔnɔmɔgɔw don. O kumana depuis ne taara k'e to e bɛ mun ni mun la so kɔnɔ yan. E ka ne ka dukɛnɛ lajɛ dukɛnɛ ma josi fɔlɔ minɛ nɔgɔ filɛ so kɔnɔ yɛrɛ kɛrɛbɛ tɛ irido yɛrɛ ma jigin da la lumɔgɔ bɛ don ka bɔ la an ka so kɔnɔ nin ye mun ye. Ne tun bɛ ka minɛnw de bɔ ne bɛ ka tobili fana kɛ. K'ale tun bɛ ka minɛnw de k'ale bɛ ka tobili kɛ e mana sɔrɔ ne bɛ ka n ka baaraw kɛ yan n ko ne bɛ n ka baara kɛ ka bɛn ni n ka yaala ye de a filɛ ne m'i ta so kɔnɔ kama k'i ka kɛ i n'a fɔ siman so kɔnɔ yan dɛ i ma ta karoya kama yan ne y'i ta n ka baara de kama i ba dɛsɛlen ya ka na i di ne ma de tɛ se ka ne ka baaraw kɛ dɔrɔn i b'i ju ta ka bɔ yan i y'a mɛn ne m'i ta k'i kɛ so kɔnɔ paaralan ye dɛ e ni ala cɛ e musobakɔrɔ minɛ nɔgɔ ma ko fɔlɔ yɔrɔ ma jɔsi n ka dɔ bɛ nin mɔna a bɛ taa la depuis heure jumɛn de bɛ yen e ni ala cɛ halisa ne ka kilela fana ma mɔ tɛ kuma caman nege tɛ na taa jifilɛ nin bila taa jifilɛ nin bila sa i ka na n ka yɔrɔ jɔsi fo n ka n ja y'a sanfɛ est-ce nin den bɛ ne dɔn n'i ba dɛsɛla ka na nin ye ne tɛ dɛsɛ la dɛ son fasa i ka kanga ji kala ka eau javel kala fo n ka ji ka kanga fo n ka n ja ye ji sanfɛ n'o tɛ i b'i taga yɔrɔ ɲini sisan jugu sago n'a siri ko 3 y'a la e ka n lajɛ yɛrɛ i b'i n ka dumuni sɔɔri kɔnɔ i b'i da déplacer sanfɛ sange b'i kunna e tɛ se ka ne ka baara kɛ ka ɲa ne bɛ n ka minɛn ninnu sɔrɔ cogo min na e b'a dɔn wa n bɛ si n sen kan ka tile n sen kan
do faraka ne ti ɲɔgɔnna mɔgɔ nɔgɔni ye dɛ I bɛ taa ji ka so kɔnɔ I n'a fɔ ɲako ji n'a jɔsi ka bɔ ye fo n ka n jɛ y'a sanfɛ sisan a ma datugu taa woro fana datugu e bɛ nin facture sɔrɔ cogo dɔn est-ce que ni kunkolo ka kɛnɛ yan Fati la I n'a minɛ cogo de don n'an ka yɔrɔ jɔsi teriya hali n tɛ don so kɔnɔ sisan I teriya ka n ka yɔrɔ jɔsi sisan fo n ka n jɛ y'a kan ni yɛrɛ ye hɛrɛ ye suma I bɛ yɛrɛ bana de b'i la aw dun bɛ ka yɛrɛ kuma I bɛ na n tɔgɔ tiɲɛ de yan n ka yɔrɔ jɔsi ka bɔ ye he I jɔ yɔrɔ jɔsi na nin jɛlen de don wa I y'a sɛnɛ wa I teriya so kɔnɔ jɔsila ka ban Ala de ka ɲi e ma foyi yala fɔlɔ wallahi e ma foyi yala a daminɛ yan fɛ a daminɛ yen fɛ sisan I kana n senkɔrɔla jɔsi awɔ a daminɛ yɔrɔ la n yɛrɛ hɛrɛ n'a ye domini sɔrɔ I bɛ malo kilo kelen a b'o k'a kɔnɔ a tɛ fa sɔgɔma o sɔgɔma buru kala kelen e b'o digi kɔnɔ e bɛ ne ka wari sɔrɔ cogo dɔn baara fitinin mais e tɛ se ka baara kɛ n'an senkɔrɔla jɔsi ka bɔ yen samara nin minɛ ka bila yen fɛ a ta ka bila yen fɛ teriya tile kɔrɔ wa hɛrɛ de don a ta ka bila yan n senkɔrɔla jɔsi ka bɔ yen Tanike ala ka machine fɔ na a bɛ ka ne tɔɔrɔ ka mɛsi fɔ n'i ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ a bɛ k'e tɔɔrɔ e nana kun min na e b'o dɔn wa e ka I jɔ ta ban ne ko ne ye fini min san ka d'e ma fini dun yɔrɔ jɔsina bila ka taa k'a don I kɛra mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛna ni mɔgɔw bɛ n'a sɔrɔ sa a bɛ fɔ ko baarakɛla a bila I ka taa fini ta ka don teriya Business Gawani ne atentata tellement de fort la sisa me ka vanta inspiration be ka million de lame fanunga kanu ode beninka mama ka love tebe ne mentenka alere ye mega ni alere ye mega ni ngana malo Maram ni ma ɲɛ I ka sungurubaya kɔ ni ma ɲɛ I ka manamana kow kɔ I b'a fɔ I ka cɛmisɛnninw k'i kɔnɔ kɛnɛma ye a kɛyɔrɔ tɛ so kɔnɔna ye I y'a mɛn wa e mun dun y'anw tɔɔrɔ su rɔ an ma se ka sunɔgɔ I bolo su rɔ banini mankan fɔɔnɔ o tuma mun de kɛra e ɲɛnɛkɛ kelen de bɛ du kɔnɔ yan nɔ wa I ye mɔgɔw tɔɔrɔ wa a dan ka kɛ su rɔ ta ye Bois Gamsɛ ka muso affichele awɔ a yɛrɛ ta k'i afficher awɔ o tɛ a ye ne de ta ka ne afficher yɔrɔ awɔ n bɛ min f'i ɲɛna I tɛ dutigi yan dɛ ne ka jugu ni dutigi ye e ka ko ne b'a kalama ni Bois Gamsɛ tɛ yan ne de bɛ yan Maram Bois Gamsɛ ni jɔn y'a fɛ k'ale ne don so in kɔnɔ Bois Gamsɛ ko I taara kasi a dala de ye a ka se ka ɲɛ I ma k'i don so in kɔnɔ e b'i kun fɛ Bois Gamsɛ ko la sa cogo di tan min bɛ Bois Gamsɛ ka ko la n'i b'a kalama I bɛ taa I m'a fɔ k'i cɛ fatura e Ala I bɛ ka minɛnw cɛ san I cɛ min fatura dɛ I bɛ taa o dɔgɔnin dɔ ma ko Ala kama bisabila n furu siri o de ka di ya o tɛ kɛ Maram I ɲɛ t'o ye yɔrɔ tɛ kɛ I t'o ye diɲɛ kɔnɔ Bois Gamsɛ ko in tɛ ya ko n da joli m'a la ni yɛrɛ hɛrɛ lumɔgɔw sigi na jɛ n ka da la hali n tɛ se ka domini kɛ yan heure in na nin ye mɔgɔ tɔɲɔgɔnna jumɛn ne ka ne wele tuguni sa n sɔn jaani a bɛ ka n tɔɔrɔ weleli la n yɛrɛ tɛ n tigi dɔ yɛrɛ jugu sagoba ni allo ne m'a fɔ I k'i hakili den sigi de ya n ko n b'i ka ci ɲɛnabɔ wa ne m'a fɔ n ko su na kana to k'a pali ne kɔ dɛ ne ka baara de don I tɛ se ka ne ka baara ɲɛ yira n na o ne ye su na de f'i ɲɛna ni 0 heure sera ka sɔrɔ n ma kuma I fɛ I bɛ se k'an wele k'an bɛn Sali min ka na e taara fini dɔ a fini ne tɛlen don fɛn bɛ hinɛ bɛ ne na mun bɛ ne hinɛ k'i la I bɛ cɛ bolo so kɔnɔ a t'i fɛ mun na Bois Gamsɛ de y'a fɔ e ɲɛna ne terimuso min tun bɛ taa an fɛ yen k'an to yɔrɔ kɔrɔlen na dɛ Bo ni Bois Gamsɛ ni ta ɲɔgɔn ka ko de sisan u ka love serilen ba de don ayi o ye kuma wɛrɛ de bɛ ka kuma min fɔ ne Maram Bois Gamsɛ ne jɛ so la n taara fɔ n terimuso ko n'a ma teliya kan ale bɛ so min kɔnɔ I kunna jara so wɛrɛ sɔrɔ sinon e tun bɛ min kɔnɔ e tun bɛ bɔ ne bɛ dun parce que ka daga ne terimuso k'a ka dala kan lamɛn sa ne bɛ Bois Gamsɛ kɔnɔ furu siribali n'o y'a sɔrɔ Bois Gamsɛ ne yɛrɛ ko ne suru ne bɛ sa de quoi mun na mun b'i faga parce que e jɛnakɛla de I cɛ fatura ta k'i cɛ dɔgɔnin k'i furu siri wala cɛkɔrɔba I bɛ n'i balo la ko fɔ jagoya ko k'i furu a y'i tigɛ de ne sara na luwanse sara de ɲɛ k'i furu siri Bois Gamsɛ ma
luwanse sarali dɛ i sera n'o de ye k'i yɛrɛ taama jɛnɛya la. A fɔ sɔgɔmada in na a filɛ de jɛnɛya kɛ muso jɔlen filɛ ne ko ko ne sunguruba ne kan ka n yɛrɛ faga. Buwa Gamze bɛ na n bɛna Buwa Gamze de ɲininka. A damadɔ sungurubaw la ni e ya wali nin dɔgɔ musokɔrɔba de ye tantɔ i cɛ fatura dɛ n'i jogo de ma ɲi sinon e cɛ dɔgɔnin dɔ tun bɛ furu o bɛɛ kɛ kɛ tiɲɛ ye cɛ dɔ ɲini kɛnɛma dɔrɔn k'i furu siri ala ni luwanse sara ma gɛlɛya k'u kɛ cucucu ye wale cɛkɔrɔbaw da la dɛ walasa olu k'u ladon u ka so kɔnɔ fu la a da ka di ne ye sunguruba ne man da la cɛ n t'a la mais e dun sunguruba ye retraitilen o don dɛ bɛɛ so in kɔnɔ fɔ fini bɔ nɛgɛrɛ bɔ ni e ye muso kisɛ e ka na ne labɔ i m'a fɔ i ma sunɔgɔ sura bi wallahi n bɛ n ka dilan de da yan su in na n b'a kɛ n ɲɛ wɛrɛlen ɲɛna piya parce que n ta de don. Oui, allô? Cɛ maître ne yɛrɛ fana pressé don koyi ni m'a kɛ dɔɔni den ka cɛ ne y'o de f'i ɲɛna n ko ne kɛlen de bɛ baara la ou bien ne y'a f'i ɲɛna n ko petini mana fɔlɔ n ko n'a nana a bɛ taa n'i ka minɛnw ye ka na pressé bani i b'a dɔn baara ni pressé tɛ taa ou bien ne b'a dɔn i mago b'a la ne yɛrɛ fana mago bɛ wari de la o ne mago bɛ wari la ka tɛmɛ e kan o ne ka minɛnw kana dɔrɔn ka taa o de ka di ne ye mais ne kelen de don fana n tɛ se ka n yɛrɛ kɛ mɔgɔ fila yɛrɛ ou bien denmisɛnninw bɛɛ bɛ voyage la fɔlɔ ni petini nana hali sini a bɛ taa n'i ka minɛnw ye non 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 kana non t'en fais pas walayi a b'i sɔrɔ ni Ala sɔnna ma ah sinon n'an ma taa n'a ko ye dɔɔni a ma ɲi dɛ ok d'accord n'a nana dɔrɔn n'a bɛna bouger dɔrɔn n bɛ sin k'i ye quoi donc a bɛ ɲɔgɔn kun yɔrɔ min i b'a wele ok merci. Papa. Ah, ça va. Quand faut-il? Comment? Ma dɔn ni sunguruba muso in nana i fɛrɛla ne ma sɔgɔmada in na ni dun nana i kobali de si ne fɛ sɔgɔmada in na ni ko yɛrɛ si ma ne tɔɔrɔ k'a terimuso ne ni Buwa Gamze bɛ ɲɔgɔn fɛ Buwa Gamze bɛ na ne sɔrɔ yan ne ni Ala cɛ Buwa Gamze tɛ se ka taga bɔ ne ka denmisɛnninw ɲɛna yan nɔ fiyewu. Papa ni solila ka bɔ bi. Ne kun solila ka taga dugu kɔnɔ. Dugu kɔnɔ. N ka papier ko la a yɛrɛ ma ɲɛnabɔ yɛrɛ. I tɛ lafiya sa ni papier ko in na wari ɲini ka di dɛ mais lafiya fana ka fisa ko la dɛ. Ma chérie denbaya balola kɔni mais ni i fana y'i sigi a ma ɲi dɛ. Papa nin voyage ko in na hali ni ne tɛ ka fɛrɛ papa e yɛrɛ kun sɔrɔ k'i kunkolo bɛ k'i dimi a nɔgɔyara. Walahi a fisayara n tɛmɛtɔ ka tɛmɛ n ka pharmacie fɛ. O kuma e y'o fura ta sira kunna e ma se ne ma ye. Voilà. Papa kana sɔn ka dimi. Ni sigi tɛ bɛn ko ye ma chérie. An tile. Somɔgɔw dun. A bɛ cogo di k'a ɲuman b'i la yen k'aw dun sigiyɔrɔ bɛ n'i sigi. Garamɛ. An cɛ. Awa. Bayi tɛ. Awa. Nka ji ta. Ok. Pardon. N basi foyi tɛ walayi. U bɛɛ bɛ yen. Awa. U bɛɛ bɛ yen. Walayi an ɲuman sera alhamdulilayi. Awa. Ça va. A yɛrɛ dun basi tɛ yen. Basi foyi tɛ yan. Alhamdulilayi. Ji minɛ ka Yaya. Somɔgɔw dun yen k'aw dun basi t'i la basi foyi tɛ yen. Se. A yɛrɛ dun. An bɛ yan basi foyi t'an na a kun kɛra tile fila ye. Walayi dɔɔni. An kun taara taamani dɔ la. Awɔ. Grand maître. Walayi sira jala alhamdulilayi. Ne ba ne ko Buwa Gamze ka yɔrɔ bɛ fan jumɛn fɛ yan ni? N y'a mɛn. I yɛrɛ ka voyage in na i mɛnna nin sen in na dɛ. Grand maître an sɛgɛnna dɛ i yɛrɛ b'a dɔn Kayi sira nin a ma nɔgɔ yɛrɛ de. Non vraiment a ma nɔgɔ. Carré bɛ boli dɔɔni dɔɔni bon sira man ɲi quoi il faut que boli bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni. C'est ça. Sinon an sɛgɛnna. Mais minɛn ninnu bɛɛ u sera ka place kɔni. Dieu merci walayi tɔnɔ sɔrɔla awɔ. Kayi ta nin ɲɛnabɔra.
wa anyana bola kaitan nyana bola sajola ta bon effectivement sajola ta politele re kuma la ko dayelele ne donc cɛ y'a essayé k'a b'a kuma caya donc ne dun tɛ fɛ kuma ka tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ min b'a ni i bila ɲɔgɔn na quoi donc ne y'a essayé k'a lafaamuya n ka k'i yɛrɛ wele donc a b'a kuma kɛ quoi donc kaye kɔni 3 millions donc sajola kɔni ta bɛnna 2500 ma donc a ma dɔn in ta bilen quoi non a ma ta bilen n yɛrɛ nana n'a ye ah ok y a pas de problème non petit n bɛ min f'i ye baara in ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn dɛ ah non effectivement non ko in dayɛlɛnnen don mais a bɛ dépend a nayɔrɔ la quoi mais mais ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka fɛn dɔ f'i ye quoi kaye an ye appartement ta logement kama enfant ninnu ka fɛn baaracogo tɛ ne diya quoi i cogo di tan ouais bon n'a sɔrɔ n'a tigi ma basi i bɛ se k'a wele i bɛ kuma n'a ye quoi denmisɛnninw ka baara a position ma ne diya quoi mais donc i b'a essayer k'a wele a ka position falen quoi sinon vraiment ne tɛ se ka baara kɛ donc a bɔra position yɛrɛ de ma ɲi quoi a ma ɲi yɛrɛ de enfant tacogo ma ne diya yɛrɛ ok y a pas de problème ala sɔnna ma n b'a wele n bɛ a ɲɛfɔ a ɲɛna n'a a kɛra cogo min na non ouais ok petit non a dafara ouais a dafara merci beaucoup ouais merci n ka cɛ n bɛ min f'i ɲɛna i kana da hali i yɛrɛ kun na quoi est-ce que i y'a kuma faamu kuma tɛ mɔgɔ wɛrɛ ma parce que toujours mɔgɔ bɛ se k'i la don problème kɔnɔ baara in na sinon k'a fɔ ko wari t'a la wari bɛ baara in na dɛ wari yɛrɛ de bɛ baara in na mais n'i bɛ ko kɔnɔ ka taa n'ala sɔnna i bɛna faamuya quoi n'ala sɔnna n bɛna cɛ wele i b'a fɔ a ɲɛna n'a bɛ se k'a ka fɛnw falen a k'u falen kana da diɲɛ jɔn si la et puis n bɛ koli d'i ma cogo min na ka taga taa n'a ye ten ni problème min b'a la i n'a fɔ i seginna ni ye cogo min na i bɛ segin n'a o cogo la i b'i labɛn tile 2 nin na fana i ka kan ka taga Segu ni ala sɔnna ma komi n yɛrɛ ka kan ka taga fɛn tɔw nɔfɛ Gana parce que n ka kuma cayara cɛ dara ko ko n yɛrɛ ka taa n ka dan n ka kulu kan kana quoi donc o de kama problème ba tɛ se k'a sɔrɔ sinon ko kulu bɛ se ka falen sira la quoi hali ni dayɛlɛnni nin t'a sɔrɔ a bɛɛ kɛra sira la de quoi bon n'a dun dayɛlɛnna dɔrɔn i b'a dɔn gazi bɛ bɔ voilà donc i kɔlɔsi i yɛrɛ la kosɛbɛ i y'a faamu wa ne bɛ sira ɲini non n bɛ jɔ n bɛ nasɔngɔ d'i ma to o di madame ma an ka hali ni voyage in kɛra bɔfɛn quoi donc i b'o fɛngɛ quoi n hakili la nin ye donc ka dafa 100 000 la quoi voilà nin ye 100 000 ye donc i bɛ taa nin i bɛ nin to i kɔ ni ala sɔnna ma ni cɛ ye n wele dɔrɔn hali n'a kɛra heure n b'i wele dɔrɔn i bɛ taa ni minɛnw ye o kelen bɛ pan ka na n'o an filɛ yɔrɔ min na sisan nɔ madame ɲɛnafin b'i la tile joli sira fɛ n ka cɛ grammaire cɛ a fana ma nɔgɔn dɛ ok madame t'i la su in na problème t'a la o kɔni merci beaucoup ni ala sɔnna a b'a mɛn donc an b'a kɛ ten ah mon bon petit non petitinin a ka kɛnɛ et puis a tɛ fili quoi n ka cɛ n'i sera kɛcogo la bilaye ni ala sɔnna ma yɛlɛma bɛna don i ka ko la ala tɛ mɛn ni ala sɔnna ma Business Gawani ne atentata tellement de fort la sisa me ka vanta inspiration be ka million in lame fanunga kanu ode beninka mama ka love sebe ne mentenka alere ye mega ni ha alere ye mega ni ngana malu